Bie tarata ye mɛ kalo tile 19 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw ka waati cogoya la. Mali kunnafoni ka laɲini de ye ka kunnafoniya jɛlen di aw ma ka daminɛ tɛnɛn fo ka se sibiri ma. Aw bisimila bidon kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni di daminɛla bi su ani tile an ka wolomasigi tabaa bɛ cɛsiri ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na yaasa ka banbaci wale tigilamaw daga bɔ an da la. Kɛlɛkɛcɛ ɲɛmaa Elize Jean Daw bɛ bɛɛ lajɛlen kibaruya k'a fɔ kunun tɛnɛn mɛ kalo tile 18 san 2026 an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la Gawo mara la. O kɛra sababu ye ka banbaci mɔgɔ maa 10 bonyanko bɔ baara la fo ka taa se u ka bolimafɛnw ma bolimafɛn sen 2 ni a sen 4 poste dɔ lamini na kilomɛtiri 5 ni Intelite sanubɔyɔrɔ cɛ Sahel fan fɛ kilomɛtiri 16 Tayaka Sahel fan fɛ. O wulikajɔ in kɛra sababu ye ka dankari kɛ banbaci wale tigilama n'u bolominan bɛɛ lajɛlen na ka bɛɛ lajɛlen alaki. An bɛ wagati min na iko sisan baara tɔ olu bɛ sen na. État major général des armées Elize Jean Daw bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ni ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasigi tabaw ma u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ni ka tila ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ jatigɛ wale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la an ka wolomasigi tabaw bɛ garan da u la. An bɛ taga siraw ma ɲɔnɔ lamini na Segu mara la. An ka wolomasigi tabaw ka sɛgɛsɛgɛli baara senfɛ an ka finitigilakaw bɔra marifatigikulu dagayɔrɔ dɔ kan siraw ma. O senfɛ an ka lakana finitigilakaw ye marifakisɛ mobili piyɛsiw wolomasigi tabaw ka uniforme n'o ye an ka finitigilakaw ka tenue fo ka taa se taji bidon dɔw ma k'a bɛɛ lajɛlen jeni k'a ban pewu. An bɛ wagati min na iko sisan halisa an ka wolomasigi tabaw bɛ wulikajɔ la siraw ma dugu kɔnɔna la yaasa ka banbaci wale tigilamaw ɲini ka garan da u la. Maa 11 bɔnɛna ani na Bugula. Bugula ale bɛ Jɛnɛ mara la. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Sikarido mɛ kalo tile 17 san 2026 fɛn min kɔni ye banbaci wale tigilama dɔw ye olu kɔni binna Bugula kan min senfɛ maa 11 bɔnɛna u ni na. O hukumu kɔnɔna la fɛn min ye donsow ye olu ka wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ. O kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye binganikɛlakulu ye olu kɔni y'u kunda jo min kan. Jo min ale bɛ fema ye sigida la. An bɛ wagati min na iko sisan nɔ Bugulakaw olu bɛ ka wele bila an ka finitigilakaw ma yaasa o bɛ se ka dɔ fara lakana baara kan cogoya minnu na Bugula mara la. Segu dugu la Kim bɛ yen nɔ ko Angoulême premier arrondissement maaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛda maa 3 kan ka d'a kan fɛn min ye ni maa kofɔlen ninnu ye u tala ka taji feere a feere cogo la sibirido mɛ kalo tile 16 san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ laɲini de ye ka taji yuruguyuruguli ni taji feereli dogodogonin dogo la fo ka taa se taji sɔngɔ gɛlɛyali ma jamana ma min yamaruya k'o kɛlɛ k'o ban pewu Segu marabolo la. Tɛnɛn san mara la drone ka frappe kɛra sababu ye ka kɔɲɔden maa 7 bɔnɛ u ni na cɛ 3 ni muso 4. An bɛ wagati min na iko sisan kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ frappe in senfɛ maa caman olu kɔni joginna fo ka taa se bagan dɔ olu ma ani so dɔ olu tiɲɛni. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ maa minnu joginna olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛya tigilamaw ka bolo ka san mara la. Nin waleya in kɔfɛ fɛn min ye san marabolo ɲɛmaa ye colonel major Ousmane Sangare ale ye couvre-feu sigi sen kan kunun tɛnɛn mɛ kalo tile 18 san 2026 ka daminɛ sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa bila sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 6 ma yaasa fɛn min kɔni lakana ye o bɛ se ka sabati cogoya min na san mara la. An bɛ wagati min na iko sisan couvre-feu kɔni sigilen don san ka olu fɛ fo ka taa fɔ min kɛra. Hakilina jiginna ka da jamana lahalaya kan a ɲininen no jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin seli ɲɛkɔrɔla in na a bɛ wagati damadɔ bɔ fɛn min ye an ka jamana marabaaw ye olu kɔni y'a ɲini jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min kɔni ye jama dalajɛba ye o ka dabila nin wagati na ka d'a ka jamana bɛ lahalaya mun na yaasa fɛn min ye lakana finitigilakaw ye olu bɛ se ka u ka baara kɔni kɛ nimisiwasa kɔnɔna la cogoya min na ka sɔrɔ degun ma jamana kɔnɔden kelen kelenna si sɔrɔ. An
An be wagati min na i ko sisan nɔ fɛn min kɔni ye Bamakɔ n'a lamini kuranko ka fara jiko kan o gɛlɛyaba kɔni be Bamakɔ n'a lamini yɔrɔ dɔw la kɛrɛnkɛrɛnniyala Falajɛ ale ni Bankɔni fo ka taa se Jalakɔrɔji ma ani sigida caman ni yɔrɔ kofɔlen maa nunu kɔni t'a la ka kuran ani ji sɔrɔ o ko in kɔni kɛlen no gɛlɛyaba ye bolola baarakɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnniyala tailleur seli ɲɛkɔrɔla in na fo ka taa se menuisier ani soudeur ma an be wagati min na i ko sisan nɔ ni y'a tile damadɔ de fɛn min kɔni ye Bamakɔ sigida yɔrɔ dɔw ye olu kɔni t'a la ka ji sɔrɔ o okumu kɔnɔna la ni sigidalama nunu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ ka wele bila jamana marabaaw ma kɛrɛnkɛrɛnniyala jiko ɲɛmaaw fo ka taa se kuranko ɲɛmaa ma u ka se ka dɔ kɔni fara baara kan togoya minnu na u bɛ se ka ji ni kuran kɔni sɔrɔ ko u mago ɲɛ a la an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ. A be kalo 2 bɔ an sɔngɔkaw olu kɔni kun be dibila ka da kuranko gɛlɛya kan karido mɛ kalo tile 17 san 2026 fɛn min kɔni an sɔngɔkaw ye olu kɔni ye kuran sɔrɔ ni EDM maaw ka cɛsiri ye o waleya in kɔni kɛra nisɔndiyaba ye an sɔngɔka olu bolo min sen fɛ u kɔni y'a jira k'a fɔ u kɔni bɛna u ka baaraw kɔni daminɛ yaasa u bɛ se ka nafa sɔrɔ cogoya minnu na. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. Amnesty International ni ale ye adamadenya jo sariya kɔkɔrɔmadonba ye a ye kunnafoniya di ka cari ka ɲɛsin kulu marifatigiw ma kulu marifatigi minnu b'a la ka maaw ka bolimafɛn ni maaw bolomina nafama caman kɔni jeli fo ka taa se u bɛ ka bingani minnu kɔni ta ka ɲɛsin civiliw ma o okumu kɔnɔna la Amnesty International ale ye kɔni ye kunnafoniya kɛ ka ɲɛsin kulu marifatigiw ma min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ a ye nin waleya in kɔ wa k'a jira k'a fɔ fana fɛn min kɔni ye nin waleya cɛjugu ye ni kulu marifatigiw kɔni b'a la k'a ta ka ɲɛsin civil olu ma fɛn min ye nin waleya jugu ye Amnesty International ale kɔni ye nin waleya in kɔ ni ka tila k'a jira kulu marifatigiw la k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin waleya ye a kɔni ma daga abada adamadenya jo sariyaw la. An bɛ taga kɔkan kibaru la an bɛ wagati min na i ko sisan ɲinan san in kɔnɔna la fɛn kɔni tasuma kasara o b'a la ka taya diɲɛ kɔnɔna la Niger ka olu fɛ yen nɔ fɛn kɔni ye jaba stockage dɔ ye ale kɔni jenina ka bɛɛ lajɛlen si la tunu kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn kɔni ni jaba kofɔlen musaka ye a bɛɛ lajɛlen bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 50 ma ni waleya kɔni kɛra tiɲɛniba ye Niger ka olu fɛ yen. Senegal ni Mali dancɛ la Senegal finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye Mali ni Senegal dancɛ la ni ka tɛgɛ da maa dɔ olu kɔni kan min sen fɛ u ye ɲɛnaminimafɛn caman kɔni minɛ u la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kɔni okumu kɔnɔna la fɛn kɔni ye walejugukɛla in ye ale kɔni bolila an bɛ wagati min na i ko sisan halisa ɲinini kɔni bɛ senna ka ɲɛsin walejugukɛla in ale kɔni ma ni waleya in kɔni kun de tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka ɲɛnaminimafɛnw olu kɛlɛ k'u silatunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la yaasa fɛn kɔni fununkɛninw ye olu bɛ se ka kisi ɲɛnaminimafɛn kɔlɔlɔw kɔni ma. Nin ye kunnafoniya ye min bɔra Mali kunnafoni jabaranin ɲɛmaaso la a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya kɛrɛnkɛrɛnniyala Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaaw n'a a kanubagaw min kɔnɔna la a b'a da o bɛɛ lajɛlen tulo kan fɛn min kɔni ye maa dɔw ye olu kɔni b'a la ka baara kɛ ni Mali kunnafoni ja n'a a tɔgɔw ye o okumu kɔnɔna la a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa ni Mali kunnafoni kɔni kanu de b'i la ja o ja n'o kɔni carilen don ni Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira tɔgɔ ye k'a sɔrɔ o ja ninnu kɔni tɛ Mali kunnafoni ka ja ye Mali kunnafoni ja ka ja o kɔni ye ja bulalama de an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ o okumu kɔnɔna la Mali kunnafoni jabaranin ɲɛmaa b'a ɲini Mali kunnafoni lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la ka d'a ka fɛn kɔni ni maa kofɔlen ninnu olu kɔni b'a la ka baara kɛ ni Mali kunnafoni tɔgɔ ni a ja de
o de okumu kɔnɔna la Mali kunnafoniya a ka ja kɔni o yɛlɛma k'o kɛ bulalama ye an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ Mali kunnafoni kɔni kɛlen don ka damakasi sɛbɛn ko o doni maa kofɔlen ninnu tɔgɔ la faamuyaliko ɲuman k'o sɔrɔ kunnafoniya kan Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni ne bɛ dansigi an ka bi don kibaru la aw kan bɛn sini kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ni Ala ma basi kɛ fiyewu ani Asitan Ture aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don kibaru kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la ka bɛn ni kelenya ko sabati jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ